filɛbagaw foli ni tanu i bɛ ka taa aw kelen-kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la k'a lajɛra la k'a fɔ k'aw bɛ ka Malikunafoni.net TV de lajɛ ni wagati in na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de Dankoroba Kènè ye Dankoroba Kènè kɛnɛ don maa o maa bɛ yen nɔ ni dusukolo min nɛgɛ i bolodenkɔni ta i sɔnna ka kɛ ka dɔ kɛ k'i hakili labaara i ye dankɔrɔba ye o de kosɔn Malikunafoni ɲɛmaayaso maaw y'a laɲini ka nin kɛnɛ in sigi sen kan yalasa maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛn bɛ ka jɔn u yɛrɛ la u ka bɔ kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ k'u fana ye dankɔrɔba dɔ ye kɛnɛ in sigi kun y'o ye bi ani denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo maakɔrɔw ka kuma don ko denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni o kuma na an taara denmisɛnnin dɔ nɔfɛ ka na mɛn ni dan ye mɛn tigida ye ne kɔni b'a dɔn tɔgɔ min b'a la ani jamu min b'a la surtout jamu in ala ko malokisɛ kumaba in de ka d'olu ye mais mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ ale b'a dun dɛ an b'a ko kɛ ɲininkali ye sa yalasa don n'a nataw la aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka lakalita sɔrɔ cogo min na Ismael ça va? Oui, ça va. Ko de basi foyi t'i la? Wallahi alhamdulillah mana tano. Ko bɛɛ ka ɲi? Ko bɛɛ ka ɲi, ko bɛ girigiri. Ah? Oui, ko bɛɛ bɛ girigiri. A bɛɛ bɛ girigiri? Oui. O kuma na an bɛ bila i kɛrɛfɛ kɛ. Yaro dɛ, a bɛɛ bɛ bɛn. D'accord. Ismo an b'a mɛn Ismo an bɛ fɛ k'a dɔn Ismo ye jɔn ye yanni an ka don jamukan kɛnɛ kɔnɔ. Bon, Ismael. Ismael. Voilà, Ismael le Ivoire m'a fɔ Ismael le ma ko Ismo. Ton tɔgɔ de Ismael KONE. Tabarikala. N bangela Côte d'Ivoire. Kan ka lamɔ kɛ yen nɔ. Kan ka adamadenya bɛɛ kɛ yen. N nana Mali en 2012. Mais ne yɛrɛ faso, ne yɛrɛ ye malien d'origine de. Ne fa bɛ bɔ Kimparana, Segu mara la Kimparana. Voilà, ne fa bɛ bɔ Kimparana. Voilà, ne yɛrɛ ba bɛ bɔ Segu. Voilà, donc n ye malien yɛrɛ de ye. Mais n wolola Ivoire min kɛ donc voilà. Tiɲɛna sigi bɛ na de ko ye n'o tɛ ye malien yɛrɛ c'est ça. Donc ni n y'a lajɛ sa e ni ne ka caméraman musoman tɔ kelen o fana ye Kimparana ye. Yaro de vraiment. Min kunkolo birilen filɛ nin ye. Ale fana ye Kimparana ye. Tu vois ça. Iso oui. An bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ art kɔnɔ i bɛ fɛn jumɛn kɛ art kɔnɔ? Bon, ne yɛrɛ bɛ art kɔnɔ ni y'a san 4 ye. Bon, d'abord ma fɔ ma kɔnɔ mɛnna parce que n bɛ théâtre kɛ. Voilà, n ye tournage kɛ k'an to Ivoire. Mais ka ne yɛrɛ don dɔnkilida yɛrɛ la ala ni Jɛnɛba Sɛk sababuya. Voilà, ale ka musique de ka di ne kosɛbɛ. Voilà, k'an to Abidjan, c'est elle j'écoutais beaucoup. Donc ale kanu yɛrɛ de y'a kɛ n nana Mali la. Voilà, donc ale kanu fana de dɔnkilida don fo n kɛla bi n bɛ se ka dɔɔni kɛ n yɛrɛ ye. Tabarikala. Donc Jɛnɛba Sɛk yɛrɛ de diyara e ye kosɛbɛ. Trop fo ka taa dama tɛmɛ. Fo ka a kɛ sababu ye k'i don dɔnkilida. Voilà. Tabarikala ala k'o kɛ hɛrɛ ye. Amin ya rabi. Ismo, oui. Est-ce que Jɛnɛba Sɛk diyara e ye? Oui. Ni Jɛnɛba Sɛk ye ɲɔgɔn ye? Ni Jɛnɛba Sɛk ye ɲɔgɔn ye. An ye ɲɔgɔn ye. A kan kɛ ka n ta comme a den. A ye n ta ka tɛmɛ a den yɛrɛ kan. Parce que fɛn fɛn fɔ Mali artistes la, fɛn fɛn fɔ malien yɛrɛ la. Malien ka jugu n'o bɛɛ ye. Oui, i bɛ bɔ tunga de fɛ i bɛ na Mali la i bɛ fa sɔrɔ i ba sɔrɔ i yɛrɛ la. Ne balimaw bɛ yan, ne siniw bɛ yan. O ka ca fo ka taa dama tɛmɛ n ka cousin n ka cousine o bɛɛ de ko n ka n'o fɛ. Mais ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ min ka so bi Jɛnɛba Sɛk baden kɔrɔmuso Nana Kondo Mayanbugu m'ale de ka so ni m'a da a tɛ da dumuni ko kɔngɔ tɛ n na foyi ko kɔngɔ tɛ n na. Bon, Jɛnɛba Sɛk fana bɛ ten pareillement. Ala ye avion ta ka bɔ yan ko ni mɔgɔ min ko ale Jɛnɛba Sɛk ma ko min fɛ ka ban e sara tɛ sɔrɔ ale bolo. A ye avion ta ka bɔ Bamako yan ka taa ne ka concert la Abidjan. A ye wari sɔrɔ parce que i b'a dɔn anw ye kamɛdenw ye ale yɛrɛ de ye dɔnkili fanba bɛɛ da. Mujatigiw y'a sɔn wari sɔrɔla wariba sɔrɔla mais hali a ma bɔ ni dɔrɔmɛ 1 salle kɔnɔ a y'a bɛɛ kuru ka don bolo ko n ta de don. Hali kunna sini an bɔla Kucala an taara Sumana Kucala an tilala fɔli kɛla fɛn fɛn sɔrɔla hali n'an taara jate foli kɛ wari min bɛ sɔrɔ a b'a tila an dama ni ɲɔgɔn cɛ. A b'o kɛ an bɛ kuku k'a la kabi yan nɔ fo a sigiyɔrɔ la an bɛ Jɛnɛba Sɛk fo dan t'a la a yɛrɛ ye an ka nin plateau in dankɔrɔba dɔ ye. Ale la ka tɛmɛ plateau in fɛ an b'a fo dantɛ foli min na. Ismo bɛ baara in na i ko nin y'a san 4 i bɛ dɔnkili da mais i yɛrɛ ka don art yɛrɛ kɔnɔ san 4 tɛ. Ayi san 4 tɛ. O ka ca. O ka ca. Ani san cɛ a bɛ wagati joli bɔ? Bon, depuis n ka dɔgɔ ye depuis 2002. Depuis 2002. Oui, depuis 2002. O tɛ bi ko ye. Tɛ bi ko ye. D'accord. Mais durant les 4 ans album dɔ b'i bolo?
bon on album ke follow mais ni single ke mais album ke follow mona album make bon 600 album comment on par rapport à côté de piraterie et comment on appelle réseaux sociaux quand 600 faut casser tout tes marchés tout ni artiste ko ba yere ka couler donc vraiment on mi dem senu yate ka courage do na tout ni donc mais single le ke pour ka me ka concert nous font sur chou mona ma kon men kono ka album ke avec l'aide de ma maman Djeneba Sek inchallah ala kan shi joko dongono amen Ismo j'aimerais savoir si réellement nasoro Ismo yera de venir créer par ta voix. OK Ismo yera de créer d'accord me fait ka feni fitini ndo me quoi OK j'espère aussi que abina dia en fleur oui Ismo ka donc le doumand do danye sano ou ba donc avoir vraiment muso yabe ka mi trop fo aller yera de dou akumana jugu kumana fe akumana ne jugu kumana akumana jugu kumana saburu jaburu kumana fama alla jugu follow kumana saburu jaburu kumana abi jahalide kumana ngoneti jairi lame saburu jaburu lame neti na figilame abi jahalila metu saburu jaburu manadon bali mauche ngabufara saburu jaburu manadon sini uche ngabufara saburu jaburu manadon teri mafila che ngabufara neti na figilame saburu jaburu lame sikana jairi lame duchina korolame tu wala yantalame alna e warda ma antalame e soburu jaburu mashito lame isimo namu uya fo kubika fo minyini ngi katu ikono niyoke jairila sinina edome walai atafietu mami bi fenteri ati kofe kuma fiye ikadi mogo ati kofe kuma fiye kofe kuma bi ma fitina kofe kuma bi ko chamatinye kofe kuma bi bali mayasa angana so kofe kuma la mewa oui Ismo jara ko jugun vraiment kofe kuma abe ma de sufutne alaka ambela jelen kisiyama amin Ismo ambe jam kankena kono toujours ambe feka don ko mi ko album bola mo ko roba were be ka kule donc demsenu farbe ka fara mais ambe feka don est-ce que kunungo donc le data bolo mo ko roba bolo ani bi donc le data bolo kelendo question jalanyo kuju neba kelinte chogodi voilà parce que mon ango kelinte kunu ma posisa demsenu te ka barake de voilà al bien recherche ke parce que kunu ni kunu en pau ani en fo ka dongli la me ka tagabulu la me kana santa la me sur différence ba dibi parce que olu anga bamana la dakoro mali musique yere akuma na koro ka be sigi ka la me al shini iba la me na ba dumya Djeneba Sek able jabate mariam ni amadou nu o be ka contrat sur al shini ala ni kwa dongli koro au sound demsenu anya moderniser te ko juguye parce que dieme ka développer ka taka mais anga jato koronu fana anga kito koronu fana anga kito dongli na fla ko dongli koronu du anga jato ron fana donc ma ko ereni nyogona o demsenu nyene anga recherche kalbi anga barake tabarikala OK Ismo jaranye alaka hakel na nyumandi ambela jelema amin mais nanya takalaje musicien kunda fana o kuma fena durun tulendo kosobe artiste ni ɲɔgɔn ko musicien kɔrɔbalenw olu kun y'a ɲini de ka ɲɛdɔn yani wari ko kana mais bi i be denmisɛnninw ta k'u bila baara la aw be tila dɔrɔn u be kɛlɛ kɛ wari nɔfɛ a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ u tɛ se fɔli la hakilina jumɛn b'i la o la bon nga a bena nga kuma fɔlɔ la toujours bara ni y'a ŋaniya koko la a be laban ni la ni bara ko kɛ ni wari ko ye e yɛrɛ laban i be sigi so n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ mais i b'a jate minɛ artiste denmisɛnnin kun de bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ barika wuli ni sanga ye a sanga bɛ barika bin an baw
musicien kɔrɔ filɛ n'i ye fɛn fɛn kanu dusukun na baara kanu dusukun na i tɛ wari ko fɔ i b'a kɛ ni dusu de wari bɛ na kɔfɛ mais ne ka wari bila diɲɛlatigɛ ko ɲɛfɛ e tɛ ɲɛ sɔrɔ la parce que e bɛ wari bila ɲɛfɛ e t'a ɲɛɲini na tuguni o bon kuma nin tɛ nkalon kuma ye hali bi an filɛ bi ka répétition yɛrɛ kɛ bi a ka gɛlɛn ne yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na bi ka na sani ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ka na k'a ka répétition kɛ tant tɛ ale y'a mɛn dɔrɔn ko gonbo dɔ bɛ yan dɔrɔn gonbo kɔrɔ ko business marachi dɔ bɛ yan dɔrɔn denkulu dɔ bɛ yan dɔrɔn a b'a ka minɛnw ta ka taa sigi ka ɲagami dɔrɔn ka wari bila yɛrɛ kun ka tɛmɛ ka taa a taa chercher ka lɔn wala ka a baara ɲɛɲini wa a bɛ se waati dɔ ma dɔrɔn e tɛ nafa sɔrɔ i ka baara la tuguni donc wariko ka ɲi mais an ye baara kɛ fɔlɔ an ye recherche kɛ tabarikala Ismo dɔnkilida daminɛ ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que yalala bon ma yala fɔlɔ n bɛ Mali ni Côte d'Ivoire n taara Burkina siɲɛ kelen mais n ka Mali n y'a tourné Mali ni Côte d'Ivoire le cɛ mais k'a fɔ ko ka n yɛrɛ installé yɛrɛ dɔnkilida la ka taa n dusu yɛrɛ cette année yɛrɛ de n y'a décidé d'accord mais baara in kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ min man di e ye bon baara in kɔnɔ fɛn man di ne ye dɔnkilida la fɛn caman man di ne ye dɛ nka n bɛna n da don dama na ka fɔ parce que dɔnkilida ma nɔgɔ dɔnkilida ma nɔgɔ dɔnkilida ye fɛn dɔ de i bɛ a ta ni dusu de ka i b'a ta ni dusu de parce que souvent baara dɔ bɛ yen a ka di e ye e bɛ fɛ ka a kɛ ka nafa sɔrɔ la mais ka taa se yɔrɔ dɔ la parce que souvent i bɛ wele plateau dɔ sanfɛ bon n nana alhamdulilayi rabbil alamin n nana bi vous m'avez reçu a ka n reçoit ka ɲɛ a diyara n ye tuma dɔ la kɔɲɔ dɔ bɛ taa kɛ e bɛ taa yɛrɛ i tɛ jate tuma dɔ la concert dɔ bɛ taa kɛ pour k'i bɛ passer scène kan o t'i considérer ni tɔgɔ t'i la ka ban dɔrɔn o t'i jate i bɛ to munumunu na kɛrɛfɛ bon i bɛ taga kuma dɔ la hali ka transport i y'a transport sɔrɔ ko kuma dɔ ka na so kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i bolo bon jɔn min n'i dɛmɛ producteur tɛ yen tuguni manager o sɔrɔ man di bɛɛ ko wari i b'i ka vidéo n'i ka fɛnw bila Facebook sanfɛ a partage man ca mais n'o y'a mɛn dɔrɔn ko karisa ka ko dɔ kɛ min ye jɛ nafiga ko dɔ bɛ jigitigɛ ko dɔ bɛ saya ko dɔ ye ça va dans 2 millions de vues o bɛ partager mais artiste an bɛ ka baara min na baara min ɲɛɲini na an tɛ ka dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ tɛ ka sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko u bɛ pressé ka artiste tɔgɔ jugu bɔ kɛnɛma ni tɔgɔ ɲɛnama ye bon e dun bɛ fɛ ka e ye denbayatigi de e bɛ fɛ ka baara dɔ de kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ bon i bɛ k'a kɛ e tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i tɛ ka dɛmɛbaga sɔrɔ i tɛ ka temps avancer a bɛ mɔgɔ décourager an ka baara in na donc an ka baara in ka gɛlɛn kojugu artiste ma nɔgɔ sani ka ɲɛtaga sɔrɔ vraiment i bɛ sɛgɛn caman kɛ mais n bɛ min ɲini toujours an ka ta ni courage ye diɲɛlatigɛ ko la n'i b'a kɛ ni courage t'a la a ka ca Ala fɛ i bɛ ɲɛtaga sɔrɔ la sinon an ka baara in na gɛlɛya yɛrɛ ni yɔrɔnin ye quoi. Ok ni mɔgɔ ye fɛn min kanu a ka ca Ala fɛ i bɛ se k'o kɛ Ismo an bɛ taa an ka dɔnkili filanan na dɔnkili filanan j'espère que o fana bɛna diya kosɛbɛ parce que fɔlɔ in diyara dɔnkili filanan n y'o kɛ o bɛ se ka fɔ de kɛra n ka première chanson ye k'an to Abidjan n y'o kɛ Jɛnɛba Sɛki yɛrɛ fasa ye ok ijo ye nin ye Jɛnɛba jo ye nin ye alimana tapari Jɛnɛba ɲɔgɔn t'i sɔrɔ ngo wari bi sɔrɔ Jɛnɛba ɲɔgɔn t'i sɔrɔ ngo sanu bi sɔrɔ kunbati ɲɔgɔn t'i sɔrɔ ngo du bi sɔrɔ Jɛnɛba ɲɔgɔn t'i sɔrɔ mambili bi sɔrɔ kunbati ɲɔgɔn t'i sɔrɔ Jɛnɛ min bi maladun kɛ min bɛ hinɛ maaw la Jɛnɛba Sɛki hinɛ na ne la a y'a kɔ filɛ na a ye to nka wele mi Jɛnɛba wele a ye to nka wele madamu Kuyate wele iye mi Jɛnɛ wele bɛɛ somasa ne bi Jɛnɛ wele a ye to nka Jɛnɛ wele yɛrɛ de nani ni wali de nani madamu Kuyate ngo mana min sɔrɔ balimaya la ngo mana min sɔrɔ siniya la ngo mana min sɔrɔ teriya la u b'u dama kasi k'u kunsi Jɛnɛba Sɛki de ma an sɛgi kɔrɔ ale b'u wele ka don a ka so k'u sutura lillahi wa rasuli wa b'a f'i ye kana tɔgɔ fɔ maa min y'o kɛ n ye o ye Jɛnɛba Sɛki ye segu kɔrɔ i ma ye wa maa dɔ bi dɔnkili da a waleya t'i la Jɛnɛba Sɛki bi dɔnkili min da a waleya bi madamu Kuyate la ni donna Jɛnɛba Sɛki ka so i tɛ nimisa n'i kɛra denmisɛnnin ye
ati jɔn yɛrɛ la badabada ni kɛra maakɔrɔba ye i ni bonya fana bi jɛnɛ ka so jɛnɛba segi komu bɛɛ ko jɛnɛ ka ɲi a balima muso min ye nana kondo ye yɛrɛden naani ni waliden naani a n'a den ɲumanw n'a buramuso ɲumanw ne bi nana de ka so maɲanbugu ne ma ɲɛ ni ma tɔɔrɔ don kelen mi jɛnɛba segi ko ɲuman dɔrɔn a ye to ka jɛnɛba segi wele Malienw yo ala y'aw sɔn fɛnba la Malienw yo ala y'aw sɔn maba la jɛnɛba segi bi jamana min kan jamana lankolon tɛ bara a ka dɔnkiliw ti maa fili a bi maa bila sira ɲuman kan Haidara ye dɔnkilidala min tanu Mali kɔnɔ yan o kɛra jɛnɛba segi kelen ye segi kɔrɔ ijo ye nin ye jɛnɛba jo ye nin ye alimana ta pari jɛnɛba ɲɔgɔn ti sɔrɔ a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ jɛnɛ dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo yan nka ne ta ye ɲɔgɔn bɛɛ sɔrɔ ne ta yin hali sisan ni n ko n b'o lajigin escalier la o b'a ye min kɛnɛ na ne de b'o dɔn ne k'o ci sisan min bɛ bɔ a la ne yɛrɛ b'a dɔn nka muramuso don dɛ ba jɛnɛ kuku jɛnɛba bɛ ne yɛrɛ wele de k'a ba voilà donc Ismo an bɛ continuer ni jamukan yɛrɛ sisan i nalen ni sisan cɛ i yɛrɛ ka 4 ans kɔnɔna na ou soit i ka 1 année kɔnɔna na i yɛrɛ ko k'i ye dɔnkilida ta ni dusu ye gɛlɛyaw kɛra mais i ye nɔgɔya dɔ sɔrɔ oui n ye nɔgɔya sɔrɔ wallahi n ye nɔgɔya sɔrɔ surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n ye nɔgɔya ba de sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ko de ça parce que munna n'i ye denmisɛnnin ye n'i taara i invité la plateau dɔ sanfɛ ou bien invité la concert dɔ la i taara tɔgɔtigi dɔ nɔfɛ k'a k'i ni soutenir i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u tɛ ɲɛkɔrɔ jɛkɔrɔ nka ne donna Mali kɔnɔ yan ne m'o sɛgɛ ye page dɔ bɛ yen ko Bamako TV ani Jeliya Info olu bɛ ne ka photo partager depuis Abidjan n donni Mali la dɔrɔn u ye ɲininka k'i bɛna seli kan ko awɔ ko bon an bɛ concert dɔ lɔgɔ la min bila la o y'o kɛ n ye n ba ye junior denkɛ min ye Sama Jara ye n y'o sɔrɔ n yɛrɛ balimakɛ Mami Kone sababuya kama o ye n bila Talent des Jeunes na a ye n bila Africa Show la wa jɛnɛba sɛgi taara n soutenir Mohamed Jabi a ye n wele f'a ka so a taara bazin di yan ka wari di yan Guimé Tunkara fana ye n wele ka wari di yan Nampé Sadio pareil Babani Kono n'en parle pas donc ici au Mali n ye nɔgɔya min sɔrɔ Mali yɛrɛ la c'est à dire an tora jouer la fo artiste dɔ y'a fɔ n yɛrɛ tulo y'a mɛn a ko nin yɛrɛ nana na cɛ i bɛ ka jouer min sɔrɔ n yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tu vois donc vraiment même Mali artistes animatrices alima aw bɛɛ yɛrɛ surtout Manjal même je le salue beaucoup m'a fɔ kosɛbɛ fa sigiyɔrɔ la parce que a ye dɛmɛ ko caman na voilà d'accord nɔgɔya kɔfɛ diɲɛ ko o ko n'i b'a la i b'a sɔrɔ rêve dɔ b'i la sini ma sinikɛnɛ ni Ala ye hɛrɛ kɛ ne ye ne b'a fɛ ka nin fɛn kɛ i ka rêve ye jumɛn ye ou soit ta rêve réalisera ka ban n ka rêve ma réalisé hali bi art kɔnɔna na n bɛ Ala deli n bɛ nafa min Ala ka n tɛmɛ Umu Sangare ni Jɛnɛba Sɛki ni Sidiki nin kan Salif Keita ni bɛɛ ko de n ka laɲini mais n'Ala ka ne dɛmɛ ne y'a laɲini ka denmisɛnninw fana dɛmɛ min bɛ wuli dɔnkilidala kɔrɔ ye ale ni min bɛ ballon joue parce que baara minnu c'est très très difficile a ka gɛlɛn ni baara n bɛ se ka fɔ baara caman ye parce que mɔgɔ b'i nɛni ko baara man dɛ ko a fila bɛ la ka sunɔgɔ tɛ foyi ɲɛ an ta kɛ i bɛ recherche minɛ yɛrɛ de b'a dɔn ale ni dɛsɛbagatɔw parce que fantanya n ka caman k'a la n b'a dɔn fɛn b'a la donc n b'Ala deli n'Ala ka n ka laɲiniw sabati n dɔgɔnin ni n denw bɛ ka dɔnkilida kalan ale ni min bɛ football ɲɛɲini na vraiment k'u dɛmɛ u ka se ka réaliser ok Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati amin yarabi ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ fɛ ni ne ye Ismo ɲininka sisan nɔ bon o ye ne ci de dɛ naam k'a fɔ o ye ne ci de o ok ko ala Ismo ye furu kɛ yan oui n ye furu kɛ k'a k'a doni jigin ko dɔ b'a wolo so kɔnɔ Ismo u ka question filanan k'u bɛ fɛ k'a dɔn fanu de ko don k'u bɛ fɛ k'a dɔn dumuni jumɛn yɛrɛ de ka di ye kosɛbɛ dumuni min ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ye braisé de ye poulet braisé viande braisée tikɔ poisson braisé a bɛɛ ka braisé voilà a bɛ compagnie cɛkɛ bɛ a loko bɛ buru voilà o de ye ne ka préféré e yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min i b'a fɔ k'a bɛ tabali in sanfɛ n tɛ tabali in kan yan fɔlɔ foyi tɛ tabali in kan yan fɔlɔ an ka kɛ fɔli ye a ka hakili jigin a mun ta n y'a ye kuma bɛ tabali kan non a fɛn tɛ tabali in sanfɛ ok Ismo jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma
folika min b'i bolo ka di i kanubagaw ma. Folika min bolo ka di kanubagaw ma mi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka karamɔgɔ bɛ yan nɔ Kalabankoro ko Flagiribu Koladɔni Kani Jalo a bɛ mɔgɔw dɛmɛ caman a bɛ ma fɔ ka cɛsiri la a n'a ka dɛmɛ na ka ɲɛsin ma n bɛ Falili Couture fana fo ka Madu fana fo fo Fana fana bɛ n ka fini kanuna dɔ ye ka n balima kɔrɔkɛ n bɛ balima bɛɛ fo n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ mais n bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɔ Bala KONE parce que a cɛsirila n ka ko la ni grand sœur Sali ani n kɔrɔmuso Mama n bɛ balima bɛɛ fo n ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo surtout n ka fanu olu min sɛgɛnnen don n kɔ su fara tile kan o bɛ n ka vidéo partager ka n ka fɛnw kɛ ka n dɔgɔkɛ yɛrɛ fo min yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan ko Pisco One c'est un rappeur a bɛ dɔnkili fana da o ye Jɛnɛba Sɛk den u ka lagare a bɛ dɔnkili da n y'a sɔn dɔ kɛ sɔn yɛrɛ ye fara ci an y'a clip yɛrɛ kɛ a ye ça fait a ka yɔrɔ caman ta ko bébé ale de bɛ rap kɔnɔ donc a fana ye chanson ka ye clip kɛ o de ye nin m'a fɔ kosɛbɛ parce que ni bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ na bilasira a tɛ d'i ma taa ɲɛ voilà donc je le salue fort n bɛ bɛɛ lajɛlen fo wallahi ok voilà maintenant pour que an k'an kɔ don ɲɔgɔn na i bɛ dɔnkili duman kelen da n ye an bɛ émission clôturer n'o ye ok Benni kanuba di kono benni kanuba Benni kanuba di kono benni kanuba min kadi minye ayudi ayoludi nyogoma ni tedi ni ma foloko do anto tilela tuguni ay dota e wajibi ni bika bebe fe wari badili oto ni bika bebe fe fanni baneni baito ni bika bebe fe dongo dokuma chamato ni bika bebe fe kana hasidi lame bimogoti kanu nyele fe bimogoti lavuduma fe bimogoti kanu duma fe asidi yamai kanuna baby viens on va danser baby viens on va lover baby viens on va danser danser dans les boîtes de nuit. Aywa kadbaho nyaro nyafa nyana ngomeni da menti gida ni kunya e Dankoroba Kènè kono artiste mi me ambulo korobi o de kunya Ismael kone donc nyado famia chama sorola jamukan Kènè kono o la nyafa nyana jamukan damne ngomeni da menti gida chama famia rala ni masai ma anga jona duna na tawla amenya on soro Dankoroba Kènè wereka akambe